tene mali kuna funi show jabran la bako amunu ba on fla dungo do mali kana ni mali ko kanga foli bo bala jelen to sigolo amana ke jien dugu de la ami ma ngani baran emi dugu do ka partager ka kla ka commenter ka ira ona ka fasa ka omni baramina ko baran kadi o yambo bala jelen fo ko bala jelen to o sigolo la foni odi o klo ka amba fo ko o bala jelen ka o bismillah. Kuna fana damne la sa amba damne ni anga jamana nyama kono lu bora ka tari barada kon ke anga jamana kono anga ministry mi nale de Sadio Kamara nale yare de kon kalkan ka fosa ko ale kon ba se ko bala jelen ke wala salla kana ni sabati be se kana anga jamana kono to gamna wa kanga fintigla mo mana ke mina o minene la wala sa kon be se ka se ba soro ba machi wala mo ka mina o minene be sa ko no wode kon be se ka anga jamana la kana jugu toro ma ko ulu kon be fembela jelen ke ugani fanga yon kon na sa ko mina nyini kana di anga fintigla mogoma o kumne kona na bisa anga ministry Sadio Kamara nale de fintigla mogo kanyema ifokata se fintigla mogo koroma ale koni bora ka barabilibili badoke onga jamana kono be mi yere no keronka panguru jugiso bala no ye Modibo Keita akala sigide mi no yere de koni ye chef d'état-major général des armées général de division Umaru Jara akoni o blakata onka kelenge minen do yere kumbe bi onka panguru jugiso bala no ye Modibo Keita o kelenge minen na sa la ka fasa ko panguru fla kon bala no lube wele ko helicopter fogata se aradaruma no lu yere kon ne ka bara de sa ka jamana kolosili ke wala sa jugu mana ke faunfa u kon be se ka jugu yoro don wala sa u kon be se ka takari jugu la to gamina mi yere namba fo bara ma ko tare ko alisa ko akli nyuma mi kon be Sadio Kamara la wala sa nga jamana be se ka lakana to gamina ka alisa kala ka do fara o akli na nyuma ko wa alisa ko alaka se bayadi anga fintigla mo ma jugu ka kuna fana flana samba la dona ka fanga ministry nyama no o yere de shukel ko kala mai ga yara la ka fasa ko ale kon naka chedon kon takamala nyono du Sahel du ko kon na mi yere no kon sera rasta anga dina nyama ba en fe no de boy hay dare ka kayno o muso yere fatuli mi kara u kon tara do bu don ke fukata se jamana ka do bu do ma kanya shi boy hay dare mi yere na bala jelemi do bu ke ko ala ka do rosma kala u famani nyoko marema alisa nantora kuna foni o keneka anga jamana nyema colonel Asimi Goita ale kalkani isa ko ale koni be dunga fa ale bo sabati anga jamana kono mi yere na kono ko ka be Senegal o deme to na sugu bala wala so be se ka dunga fa di jamana kono do ma to gamen o kum kono na sa jamana nyema kono ya yira ka fasa ko angere songo mi yere de kono premier choix ko o kono mena fili biduru an wolon flala ko mi e deuxième choix sa ko o kono club na di Senegal o ma biduru ani flala mi na ma fa ko tari ko alaka nyina samnya nye Senegal o bulu alisa nantora kuna foni o kene konnana anga shara sunba mi siglono no abe wele ko sente ka kayin olu yere kon menu ka baraw daile afrikalo kle mugani kele nata samba fla ani mugani fla o kum konna la so koni ayira ka fasa koni zena kuta koni keren le no anga ministre nyama no do shogel ko kala maige ale koni barami ke depina sigira no abe wele ko peage ka koni ka to o baraw yira sa anga sharia tamba mogola o kum konna na sa sente nyama ale koni bolono blasa ben ko ka ayira ka fasa koni ko emena ke anga la jere so bala no be wele CCB keren la ka so mi be no o isal jeli baba se so ko ni ko en kon mina take ko ka ni covid-19 la hala mi yara ba on jamana kono ko yoren do ni kon mina la yamaro ya mo mo yara ko ni kan ata ko ina ko ani ko maske ko kon ko fene wajibi alo no ni ko en keneka ka ni sungalo deme okumuyi anga parti mi no ye yala may no nyama e Musa Mare alere kon boraka demedi jonjon kerengere lindi jekulu bisaba ani duru ma o jekulu kon nana sayira la ka fasa ko jurato ka jekulu be koina muso che sabato demsen munu masawtana fintigla mo ka muso fokata se dina nyama ko jekulu ma ko ulu bela jelen kon kumeni keneka ni kenen ka sa anga parti nyama Musa Mare ale kon ye dumuni fen toni chama nini jekulu mo no na wala sa uyere kon be se ku uyere deme to gamina ni sungalo ko la halawla miname do ke sa ko sungalo to to na mi sa ko ala ko on ko ya alislame bela jelema anga ministry misiglo no muso de ani duma
o ka kɛ ni an ka muso min yɛrɛ jiginna Segu mara kɔnɔna na n'ale de ye naani sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na sa minisiri kɔni ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa ni muso in la walasa u kɔni ka taa lajɛ ka fɔ sa k'a dɔn ni foyi tɛ muso in na ani foyi t'a denw na u selen sa u kɔni y'a yira ka fɔ sa ko muso in n'a den naani bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛ min ni minisiri kɔni ye jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen di muso in n'a denw ma min ni a ye duwabudon fɛnɛ k'u ye ni ko in yɛrɛ kɔni jara denmisɛnnin ninnu semaw ye kosɛbɛ min n'u bɛɛ lajɛlen jara ka duwabu kɛ minisiri Funɛ Walije Kulubali ye. An b'o ladɔnna tuguni ka fɔ sa ko halisa an ka faamaw n'o y'an ka finitigilamɔgɔw ye k'olu kɔni bɛ baaraba la bawo u y'a yira ka fɔ sa ko bamaciwale mɔgɔ dɔ yɛrɛ kɔni n'ale yɛrɛ de kɔni ye faransikaw ka bamaciwale ko n'u y'a yira ka fɔ sa ko tinisikaw ka ji kɔni b'a la bawo k'a kɔni ye fan fila mɔgɔ ye n'o bɛ wele ko Franco Tunisien k'an ka bamaci n'a tɔgɔ yɛrɛ de kɔni Samir Al Burani k'an ka bamaciwale mɔgɔw yɛrɛ kɔni sera k'u tɛgɛ da u kan min yɛrɛ ni o bamaciwale min yɛrɛ ni o b'u bolo bi min n'an bɛ duwawu kɛ halisa ko Ala ka sebaya di an ka finitigilamɔgɔw ma ni bamaciwale mɔgɔ ninnu kan. An ka finitigilamɔgɔw ka bolofara min bɛ wele n'o bɛ wele ko opération kɛlɛtigi a yɛlɛla ka fɔ sa ko halisa olu kɔni b'u ka baara la tomiya baara kɔnɔ min yɛrɛ n'u kɔni bɛ k'a yira ka fɔ sa k'olu kɔni sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka tomiya dafɛ dugu na tomiya dafɛ dugu minnu bɛ yen ka lakana sabati n'o dugu yɛrɛ de kɔni ye Bɛnɛna Manja Kuyima Funɛ Banka Bobo Sanjugu Siola Miniyani Masatumudaga Sunkari o n'a ɲɔgɔnna caman dugumisɛnnin yɛrɛ fɛn fɛn de kɔni bɛ tomiya dafɛ dugu la ko olu yɛrɛ de kɔni bɛ olu sigilen don olu lakalani kungako la o hukumu kɔnɔna na sa finitigilamɔgɔw minnu ka bolofara sigilen don n'o opération kɛlɛtigi olu kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko bi olu sigidon ni bidon in cɛ sa ko olu kɔni bɛ ka se ka lakana sabati o yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ bawo u bɛ ka se ka taa kari bamaciwale mɔgɔ caman na. An bɛ taa halisa an ka finitigilamɔgɔw ka ko kɛnɛ ka kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye ba polisilakaw ye an b'a fɔ ko tari bawo a yirala ka fɔ sa k'anw ka bamaciwale juguman b'a dɔn n'ale yɛrɛ de kɔni ye Ngolo Sidibe n'u b'a wele ko Laji Fimani ale yɛrɛ kɔni tun b'an ka kasobonba la min yɛrɛ n'u y'a yira ka fɔ sa k'u kɔni tun ye Laji in bila ka taa an ka ɲin furakɛyɔrɔ la n'u bɛ wele Udɔnto walasa a kɔni bɛ se ka taa a yɛrɛ furakɛ cogoya min na o hukumu kɔnɔna na a yirala ka fɔ sa ko Laji kɔni y'i to o senfɛ ko ka boli ka bɔ dɔgɔtɔrɔso la min yɛrɛ ni u y'a yira ka fɔ sa a ka boli senfɛ sa a kɔni taara bi butigiba fila kan Bulukasunbugu la min yɛrɛ n'a kɔni taara olu kisɛ ci ye ka wariw ta fo ka taa se magoɲɛfɛn wɛrɛw ma halisa an ka finitigilamɔgɔw olu kɔni m'u bolo jigin u y'a yira ka fɔ sa ko o su kelen kɔnɔna na an ka finitigilamɔgɔw ka mɔmɔni senfɛ k'u kɔni sera ka Laji Fimani minɛ Kuremale dugu kɔnɔna na min n'an b'a fɔ ko tari bidɔn in na sa u kɛlen n'u ka taa kari ni bamaciwale mɔgɔw n'a jɛɲɔgɔn tɔw la min halisa n'an b'a fɔ an ka finitigilamɔgɔw ma ko tari k'u kɔni bɛ nin baara min na ko halisa ko Ala ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ u bolo. Halisa n'an tora an ka finitigilamɔgɔ ka kunnafoniya la n'o kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o de ye polisilakaw ye a yɛlɛla ka fɔ sa k'an ka polisimuso min bɛ yen n'ale yɛrɛ de ye Asata Ture ka kɛɲɛ ni ale yɛrɛ ka baara ɲɛdɔnnen an bala ka kɛɲɛ ni ale cɛsirilen don kosɛbɛ a ka baara in na bɛɛ y'a yira k'a fɔ sa ko muso cɛsirilen don ko baara in k'a bɛ baara in fɛ wa a bɛ baara in dɔn o hukumu de kɔnɔna na sa a yɛlɛla ka fɔ sa ko nin yɛrɛ kɔni y'a siɲɛ fɔlɔ ye ko muso yɛrɛ kɔni ka ta ka kɛ polisiw ka ɲɛmaa ye n'a bɛ f'o ma ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la sécurité maintien d'ordre n'o ye GMS ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ Numankolo yan fan fɛ ko Aïssata Touré sa ka ale yɛrɛ de kɔni kɛra o ɲɛmaa ye min n'an b'a fɔ ko tari k'alisa ko musolaka minnu bɛ baara la ko k'u cɛsiri ko musoya kɔni tɛ mɔgɔ tiɲɛ ko an bɛ duwawu kɛ Aïssata Touré ye sa ko Ala k'a ka baaraw ɲɛ a bolo. An bɛ taa dun ka fan kunkan ko kan an ka nakɔsɛnɛna minnu yɛrɛ kɔni sigilen don Masina dugu kɔnɔna na olu kɔni y'a fɔ ko tari ko bawo ko gan sɛnɛ kɔni ɲɛna olu bolo kosɛbɛ ɲɛna min yɛrɛ de kɔni ye gan kilo 50 bɔrɛ ko o kɔni bɛ ka feere 700 Masina dugu kɔnɔ min n'a ma fɔ ko tari ko halisa an ka nakɔsɛnɛlaw bɛ nin baara min na k'u ka dɔ fara kan walasa dun ka fa a bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ cogoya min na. Halisa an bɛ tari fɔ an ka finitigilamɔgɔ ye an ka finitigilamɔgɔ ninnu kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye polisilakaw ye n'o ye commissariat du 10e arrondissement a yɛlɛla ka fɔ sa ko olu yɛrɛ kɔni sera ka taa kari denmisɛnnin fitinin dɔw yɛrɛ fɛnɛ la n'ale yɛrɛ si kɔni tɛ tɛmɛ hali san 18 kan k'ale yɛrɛ fɛnɛ kɔni n'a ka ale n'a tɔɲɔgɔnw kɔni tun bɛ kojuguba la u tun bɛ baga mɔgɔw ma min ye ka fɔ ka mɔgɔw faga ka bin mɔgɔw kan u kɔni tun b'o kɛ ni an ka maramafɛnw ye walasa u bɛ se ka mɔgɔw ka fɛnw bɔsi u la cogoya min na o hukumu kɔnɔna la sa a yɛlɛla ka fɔ sa k'an ka finitigilamɔgɔ n'o de ye 10e arrondissement mɔgɔw olu kɔni sera ka taa kari Amidou Jalo in na a ka
ko dɔw senfɛ min yɛrɛ n'a yira ka fasa ko olu kɔni ye mɔgɔ sabari ko tɔ fila yɛrɛ kɔni ko sera ka boli min halisa an bɛ duwawu don kan ka finitigilamɔgɔ bɛ ni baara min na ko ala k'a ɲɛ ka d'u ma. Alisa sunkalo dɛmɛnu kun kan an ka jɛkulu min sigilen no bɛ wele ko Anbiko n'ale ɲɛma yɛrɛ de kɔni Fatumata Batuli ye ale kɔni wulila ka dɛmɛ don kulukorokaw ma min yɛrɛ n'a yira ka fasa ko 150 ko de kɔni sugandira kulukoro dugu kɔnɔ ka dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnlen d'u ma o dɛmɛ yɛrɛ de kɔni sa sukaro malo kilo 25 sukaro kilo 5 ani tulu lituru 5 min yɛrɛ n'a y'a dɛmɛ di mɔgɔ ma mɔgɔ minnu mago bɛ nin ko in na kosɛbɛ minnu de ye muso cɛsabatɔw ye lujuratɔw fo ka taa se sete minnu ye ko ni dɛmɛ in kɔni dira olu de ma kulukorokaw ka dugu min n'an bɛ duwawu kɛ jɛkulu an bi ko mɔgɔw ye ko kɔni ye nin waleya ɲuman min ta ko ala ka a sara d'u ma halisa an bɛ duwawu kɛ sunkalo tɛmɛko ɲuman k'ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen. An bɛ taa kɔkan kibaru la n'an sera kɔkan kibaru la a yɛrɛla ka fasa ko nizɛrikaw fɛ yen k'olu ka kasoboma min yɛrɛ n'u kɔni bɛ wolo ko kutuli kale ko bamaci wale mɔgɔw yɛrɛ kɔni taara bi yen kaw kan min yɛrɛ n'a yirala ka fasa ko u kɔni sera k'u tɔɲɔgɔn 126 de laboli ko olu bila fiɲɛ fɛ min n'an bɛ duwawu kɛ sa ko ala k'an bɛɛ lajɛlen ni kisi k'a tanga ka bɔ ni bamaci wale mɔgɔ ninnu tɔɔrɔ ma. Mali kunnafoni show jabaran layɛbagaw ni kunnafoni dama dama de kun b'an bolo ka d'aw bɛɛ lajɛlen tulo kan an bɛ duwawu kɛ k'an bɛɛ kunnafoni wɛrɛw kɛlɛ ka sunkalo tɔ ye min ye sa an bɛ duwawu kɛ ko ala ko o suni nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ma musaka ko k'ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ma alimaniya ka ala k'o da an ma an bɛɛ lajɛlen kelen kelenna mago bɛ min na ko ala ka bɛɛ lajɛlen ka duwawu jaabi ala ka bɛɛ lajɛlen ka hamina k'o nɔgɔya a k'an bɛn.